Salam alaikum an balama bamanankan mɛnlaw masha Allah n b'aw fo aw ni tile maitre Badini lo n bɔra ni turabuden dɔ le ye n ko bɛna o di aw ma bi sabu an ka turabuden kilan ma caya ka ye o de y'a to ni n bɔra nin de ye n ko min di aw ma ni Adama ka turabuden don n'a bɛ nafolo karaba a bɛ denko nɔgɔya a bɛ jama di mɔgɔ ma a bɛ wari ko gɛlɛya wuli ka bɔ adamaden ɲɛ kan tɔrifatu ayinun n b'a ɲini aw fɛ yan'an bɛ don a kuma yɛrɛ la a ka abonné chaîne kan n'a abonné na a ye notification like n'a ye notification like a ka video ninnu partager walasa an balimaw ka se k'a sɔrɔ k'u mako dilan n'a ye a baara bɛ kɛ cogo jumɛn inshallah a bɛna turabuden Adama yɛrɛ ci siɲɛ 1411 a bɛ ye kɛfi sɛbɛ y'a kɛfi sɛbɛ siɲɛ 1411 a b'a ka mɛlɛkɛ tɔgɔ n'a ka jinɛ tɔgɔ sɛbɛ ya sarfa ya ilu wal jinnu samhurusi 1411 a bɛna ayatul kursi sɛbɛ siɲɛ 11 a bɛna suratul gari'atu mal gari'atu ma adraka mal gari'atu a b'o sɛbɛ siɲɛ 100 a bɛ sɔrɔ ka foroko faraka ɲini k'o bila k'a kɛ kuruba 3 ni muso lo kuruba 4 k'a bila daga kɔnɔ a bɛna ji k'a kan a bɛ sɔrɔ ka nasi kɛ k'a dafa k'a datugu k'a bila a tɛ sigi tasuma kan a bɛna worogɛden 70 ɲini ani kolonkisɛden 70 a b'o saraka kolonkisɛden 700 ani worogɛden 70 a b'o kɛ saraka ye ani sisɛmuso gbɛma a bɛ sɔrɔ ka fɛn datugu ka bila fo lɔgɔkun kelen mana dafa sisan a bɛ sɔrɔ ka wurudi daminɛ mais saraka nin bɛ bɔ misiri welela de ma a bɛ sɔrɔ ka nasi nin ko semaine kelen tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ to ka nasi ko a bɛ to ka wurudi kɛ ya kɛfi 1411 n'a tilara ale wurudi na a bɛ ayati kurusi wurudi siɲɛ 11 n'a tilara ale la a bɛ ya sɔrɔ ya ilu wal jinnu samhurusi a b'o wurudi siɲɛ 111 ka waati min bɛ ci ka fara nasi kan ko ya kana ɲinɛ o kɔ inshallah cɛ o cɛ ye nin baara ɲɛna a bɛna fɔ k'a bɛ taa kalo 3 sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ hali n'i tun tɛ se ka darisi 20 sɔrɔ maaw ka jɛn k'a fɔ k'i ta tiɲɛna i tɛ kɛ foyi ye n'i ye nin baara bɛɛ Ala bɛna yɛlɛmaniba don i ka ɲɛnamaya kɔnɔ Ala bɛ n'i gɛrɛsɛgɛ baara ni denko bɛ muso min na fana a y'a baara nin cogo in na ka d'a ma n'Ala sɔnn'a ma a bɛ gɛrɛsɛgɛ den na sababu foyi t'o bali Ala yɛrɛ sɔnna min na o tɛ tiɲɛ n y'a d'aw ma Ala ba yɛrɛ jatigɛ kɔsɔn Ala k'a jaabi aw ye maa o maa limaniya k'a baara Ala k'a jaabi kuranɛ bonya kɔsɔn ani Seyidina Idris ni kitabu ni n'o ye turabuden ka kitabu ye a jigira maa min kan kiraba min kan o de ye Seyidina Idris Ala k'an don Seyidina Idris lahɔrɔma na k'aw ma k'aw salamu alaikum aw ni dimanche d'i ma Ala ka dimanche wɛrɛ yira an na salamu alaikum